Balimaw, Mali ni Marɔku, Asimi Goita ka fangajugu min bɛ senna Mali la, a bɛ ka gɛrɛ jɛɲɔgɔnya ɲini Marɔku fɛ. Jɛɲɔgɔnya min n'a sinsinnen bɛ Alizeri juguya la. Mali furadama a sen don ninnu fila ka kɛlɛ la, ni jamana fila ka kɛlɛ la. Mali furadama ye bɛɛ ni gɛlɛya de ɲini ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, kabi Modibo Keyita tile la. Nka bi Asimi Goita, a bɛ fara dɔ kan ka dɔ kɛlɛ. Balaw bɛ ɲini yɔrɔ o yɔrɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔ. Ni cɛ in b'a kɛ walasa an k'an yɛrɛ ɲininka fɛn bɛɛ la, fo ale bɛ mun na yan, fo ale bɔra min, fo ale nana cogo di, fo ale ka fanga sababu ye mun ye, ale ka fanga sigilan ye mun ye. An kungo ka caya an ma fo an ka ɲinɛ a kɔ, a ka fanga jugu. O kosɔn, an b'a ɲini an sigiɲɔgɔn jamana bɛɛ fɛ, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Mali gouvernement bɛ jamana kɔ kan, ani an sigiɲɔgɔn jamana bɛɛ, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo di bɛn ni kelenya bɛ se ka na an ka sigida in na. O bɛn n'o kelenya tɛ na fo binkɛnɛjɛni fangaw, fanga karabalenw, olu daga bɛ se ka bɔ an ka jamanadenw de la tuguni. E to b'a la.